Jeux Olympiques Paris Baflen Nani Bessena Kabini joué Kaloyen Tlemon Woro Temene Franci Mali Taekwondo Fédération Nyama Benanero Takenekan Fugulan Flabenake Abolo Dr Aliou Badra Traoré Angalame ni ala sona manere be keneka bari mbese ga fo Fugulan Flabene kuna folo oye nye Taekwondo Fédération Nyemoy président Malila Flana anga comité olympique ñoo fene directeur technique yi o koray sport fe bena ke jeux olympique la neni keleke cew kan apma ni bolikelaw kan apma ni ballontannaw kan apma baro directeur technique ka bare nu ka entraîneur kan apma donc o kumu konna la ne kan soro kene kan ni ala sonama o koro Mali sisme effectivement ka wala sai o boy akara nyina Mali jojo kelenga sigi bon amano okoni ambe do de ke bari ni ya jatimna ni ko médaille te comité olympique ka baray médaille ye fédération de ka baray fédération de be barake u ka digi de u ka digi don ku digi ka nye nu digira ka nye pamna u soro ku bla kene mba so ka so bunani jonjon nga tita musaka ko atita organisation ko ko kacha ni b'a fɛ ka mɔgɔ labɛn misalela i n'a fɔ Los Angeles o bɛna fɔ san 4 n'o ye Jeux Olympiques san 2008 nata ye n'o jatigiya bɛna kɛ Los Angeles bolo l'américain jamana kan Dr Aliou Badra Traoré nka minnu bɛ olympique labɛn kɛ n'i ye k'olu ma Los Angeles sera ka ban bari kabi sisan a bɛ commencer ka labɛn o ye mun ye athlète kan ka préparation kɛ a kan ka taa kanw na a kan ka ni combat do a kan ka combat kɛ ni ballon jeu do a kan ka jeu kɛ donc nin bɛɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan a kan ka a lajɛ walima a ka farikolo cogoya ka ɲi n'an b'o wele santé a kunkolo bɛ cogo di est ce que hakilina ka ɲi donc nin bɛɛ bɛ jate minɛ walasa athlète ka se ka jɔnjɔn ta donc an bɛ nata k'a fɔ minnu bɛ taa an jamana tɔgɔ la Jeux olympiques kɔnɔ kɛnɛ kan u ne ni fɛn dafalenw bɛɛ ka taa n y'a fɔ cogo min na a ma nɔgɔ nka an bɛ dugawu kɛ dakuruɲɛ fila taekwondo yɛrɛ kan Dr Aliou Badra Traoré an yɛrɛ ye maramafɛn de ye an b'o de degi wa a ka ca fɛ bɔgɔli kɛlɛ la siɲɛ kelen don mɔgɔ min bɛ taekwondo kɛ bari i b'a dɔn mɔgɔ kan ka bɔ yɔrɔ min na o de y'a to taekwondo an t'a degi kɛlɛ kama an b'a degi yɛrɛminɛ de kama n'i y'a ye k'a fɔ i ye nin masiba mɔgɔ sugu ye i bɛ miiri siɲɛ caman yanni i ka don kɛlɛ la n bɛ se k'a yɛrɛ fɔ taekwondo yɛrɛ hakilina ye min ye i ye kɛlɛ min gagné o ye i sera ka kɛlɛ min éviter o de ye taekwondo i ma se mɔgɔ bagari ma i sera ka kɛlɛ bali voilà i y'o kɛlɛ de gagné. Mali tɔgɔ la Jeux Olympiques kɛnɛ kan Faransi taekwondo la Mali cɛbɔ Ismaila Kulubali VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré Kalaselido.